Algérie ka kubida dɔ ye mɔgɔ 49 ɲangi k'u bila fagali la ani mɔgɔ 28 olu bilala san 2 kaso la ka sɔrɔ u tɛna se ka kuma ko u ye galon da cɛ dɔ la ko u ye tasuma bila kungo kɔnɔna la. Chine jamana la mɔgɔ dɔw bɔra k'u ka dusumagasi yira ani ka fɛn dɔw keri lakanabaga mɔgɔw ma zengu covid murangɛɲɛ o kɛrɛntɛ minnu tara ka sigi mɔgɔw kan ani wariko minnu tun b'o la. U ka bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ mun b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni bɛna se ka jɔ Kongo jamana tilebiyanfan na Angola kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri ale ka kuma la. Afghanistan ka ca ni muso 24 ye minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira Kabul dankarili la u ka hakɛw la. Duniya seleke 4 ale ka tasibila don ka dankarili kɛlɛ ka bɔ musolakaw fanfɛla la o ɲɛkɔrɔla la. Malaisie Anwar Ibrahim ale kɔni ye i kale k'i siyɛn ka kɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye.